Araba Octobre kalo tile 21 san 2020 aw minnu sɔgɔlenman na bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma k'a yira ko an ka bi bakuruba o ye kelen ye min bɛ tali kɛ jamana kunnafoniko ni a numérique sɔrɔ yiriwali minisiri ale ka taama na AMAPU kɔnɔ ka na olu baara kɛ cogoyaw lajɛ ni aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Furancɛli fanga gouvernement jigiba bɛ foroba cakɛda kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kan walasa ka furancɛli fanga kuncɛ wasa ani kunkɔrɔta la. O siratigɛ la minisiri min ɲɛsilen bɛ kunnafoni ko ani numérique sɔrɔ yiriwali ma Dr Amadou Touré kunu tarata Octobre kalo tile 20 san 2020 ale nana bɔ AMAPU la ni o ye kunnafoni ani lakamuni cakɛda ye. Minisiri ka ni senayalen senfɛ a y'a yira ko a nalen bɛ ka na AMAPU baarakɛla ka na olu baara kɛ cogo lajɛ ani ka kuma ɲɔgɔnya k'u fɛ min o bɛ tali kɛ furancɛli fanga ale hukumu kɔnɔna la walasa dɛmɛ bɛ se ka don a baara cakɛda ma cogoya min na an ka minisiri lamɛn. Bamuso ni balimakɛw aw ni ɲankuma ne kɔni nisɔndiyalen de nana kibaru ka jataso kɔnɔ bi ayiwa ni ye n ka visite fɔlɔ ye depuis n ye minisiriya poste daminɛ ni y'a dɔgɔkun 2 ye n ka foli b'aw bɛɛ ye n ka foli bɛ kibaru ni essor ni AMAPU baarakɛla bɛɛ mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ baara kɛ presse la n b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye k'a fɔ ayiwa an bɛ transition min kɔnɔ bi bi in na nin transition min ye kalo 18 de ye an bɛ fɛ an b'a ɲini Ala fɛ transition in ka ban ni kibaruya dumanw ye ni élection ye minnu an ka jamanadenw bɛ bɛnn'a kan ayiwa ka transition in ka ban ka maliyɛnw segin ɲɔgɔn kan k'u segin u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka ɲɔgɔn ladon u ka bɛn ni sabati don an ka jamana in kɔnɔ donc an ka kibaruya fonikɛlaw mɔgɔ o mɔgɔ bɛ baara kɛ média la olu bɛna baara min kɛ ni kalo 18 kɔnɔ o baara de bɛ se ka Mali ɲɛ n'u ka baara ma ɲɛ fana u bɛ se ka Mali tiɲɛ donc responsabilité ba de b'u bolo n b'a ɲini u fɛ u k'u jija ne kɔni n bɛ min fɔ aw ye an ka président n'o ye Bandaw ye ani an ka premier ministre ani an ka gouvernement mɔgɔw bɛɛ an bɛɛ décidelen don ka baara kɛ ka kɛ cogoya cɛɲina pour que jamana in ka se ka basigi pour que Mali ka yiriwa donc n ka foli b'aw bɛɛ ye n b'a ɲini aw fɛ bɛɛ k'i jija an ka bɛn don jamana kɔnɔ malidenw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ malidenw ka démocratie kɛ fɛn ye fɛn min a b'an fara ɲɔgɔn kan min a tɛna an tila donc n bɛ foli bila aw bɛɛ ye ka ɲini aw fɛ a k'aw jija a k'an dɛmɛ nin processus in na anw yɛrɛ an kɔni an b'an jeniyɔrɔ fin n'Ala sɔnna pour que jamana in ka se ka taa taabolo ɲuman kan merci. Mɔgɔ filaba la ka Mali makobatigiw olu ka jɛkulu ni a bɛ wele ko CNPM o ɲɛmɔgɔya ɲini ni waati in na n'o ye Mamadu Sinse Kulibali ani Amadu Jaje Sangare. Mamadu Sinse Kulibali ale de tun ye cakɛyɔrɔ a ɲɛmɔgɔ ye nka nin waati in na u ka ɲɛmaaya falen senfɛ min ni o kɛra Octobre kalo tile 8 ale ka maaw olu y'a yira ko ale de sugantira ni ka cakɛyɔrɔ ɲɛmɔgɔya d'a ma min ni o ye Jaje Sangare ale fɛnɛ fɛmɔgɔw olu ye sigili kɛ min ni o kɛra Septembre kalo tile 26 min senfɛ olu ye danaya da Jaje Sangare kan k'a yira la ko nin waati in na maa fila ninnu u bɛ kiiribulon na kiiribulon min walasa k'a lajɛ maa min ni ale yɛrɛ sugantira walasa ka kɛ makobatigiw jɛkulu
olu ka ɲɛmaa ye. Kiiri ale kan ka tigɛ tɛnɛndon ni o kun ye octobre kalo tile 19 ye, nka a bilara jumadon na octobre kalo tile 23 san 2020 Bamako Kinani ale kiiri tigɛ soba la. Ni kunnafoni bɛ da siri an ka bi kunnafoni kɛnɛ la, an bɛ a yiraw la ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan Ala ni AMAPU ani ANCD olu ka bolodiɲɔgɔnma baaraw ye. An bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ ni kɛnɛ kelen kan.